kɔlɔsi la nafa min bɛ kɔlɔsi la kɔlɔsi bɛ n'a fɔ adamaden i bɛ baara dɔ kɛ ka kɔrɔ nka i ye furakisɛ ta mɔgɔ sɔn ala k'i lafiya i fari falen i kan i fari falen i kan i ye ji wuli dɔ esasemili ninnu ɲɔgɔnna dɔ ta k'o bila ji la i y'a faamu ka o min i b'a dɔn dɔrɔgu tɛ mɛ i b'a dɔn a bɛ i fari walanwala sɛlɛya kolo minnu b'i fari la a b'o b'i la kɔlɔsi bɛ ten adamaden mɔgɔ bɛ se ka ala wele fan bɛɛ fɛ k'a sɔrɔ kɔlɔsi tɛ ka ni sabu a bɛ kɔnɔ ko ala t'i wele ni kɔlɔsi tɛ bilahi ala wele ni kɔlɔsi tɛ mɛ kɔlɔsi tigi bɛ se ka min kɛ ala wele la ka n'i yɛrɛ nɛgɛ i tɛ se fiyewu i tɛ se ka n'i yɛrɛ nɛgɛ exemple ni ye alifiya de u b'a fɔ nin ma ko kɔlɔsi kisɛ ba kelen kɔlɔsi kisɛ ba kelen kɔlɔsi janya tɛ mɛ i b'a sɔrɔ sisan nin ye kɔlɔsi kisɛ 100 ne mako bɛ wurudi dɔ ba kelen na sisan n mako bɛ wurudi dɔ ba kelen na a ba kelen bɛ se ka kɛ ne nin o ye o yɛlɛma ko 10 mɛ tuma dɔ la ne ni nin jamasa in ta sisan k'an sigi misaliya la sisan an ka misaliya astagfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum mikilim astagfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum mikilim fo ka taa ba kelen dafa parce que kɔlɔsi n tɛ fɛ k'a bila fo a ka se a dan na i y'a faamu tuma bɛɛ n ka seere dɔ sama o t'ale la o n b'a kɛ ka taa fo ka taa se a dan na i b'a sɔrɔ ni nin b'i bolo tuma bɛɛ n'i y'a yɛlɛma ko kelen kɛ i bɛ kelen sama tuma bɛɛ n'i y'a yɛlɛma ko kelen kɛ i bɛ kelen sama i y'a faamu mɛ ni nin b'i bolo sisan e b'a sama ka taa dɔrɔn la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina e b'a sama ka taa n'e taara nin dafa tuma min na o kɔrɔ ye k'e ye ba kelen sɔrɔ ko hali ni sɛlɛya ye minɛ cogo o cogo tant que e sera nin kɔnɔna na ka ban i sera nin kɔnɔna na ka ban e tun t'a dɔn jateda min b'i bolo e bɛna courage de bɛna sisan cɛ na n ka jija k'a tɔ dafa sa mɛ dɔ in na i b'a sɔrɔ tuma dɔ la ni sɛlɛya nana bonya i kan i bɛ se k'a fɔ ah bon jateda joli bɛ ta o jatelen don ka ban a ka ɲi kɔfɛ n'a tɔ dafa i b'a sɔrɔ ni jamasa b'i bolo ka taa sisan e kɔni b'a kɛ n ye asafurula d'i ma ka misaliya ye ka la ilaha illa anta d'i ma misaliya ye o exemple ye i y'a faamu o la dɔw b'a fɔ ah kɔlɔsi n'a fɔra ko kɔlɔsi siɲɛ ba kelen a to siɲɛ ba kelen bɛ wurudi cogo di ni kɔlɔsi surumani don siɲɛ ba kelen bɛ wurudi a kɔlɔsi yɛlɛma ko 10 de mɛ dɔw bɛ wurudi de kɛ ko ŋaniya b'a dafa tiɲɛ tɛ dɛ i ma min kɛ i t'o sɔrɔ o ye nkalon ye wallahi hali ni ko dɔw kama k'u ka salatul fatihi allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim i b'a sɔrɔ salatul fatihi yɔrɔ a ka jan dɛ mɛ i b'a sɔrɔ allahumma salli ala sayyidina muhammadin wallahi billahi ala kusuma ma ɲini ta n balimakɛ n ka e de ma e mɔgɔ min fɛ ala kusuma na n ka e de ma ala kusuma ma ɲini ta n ye exemple di ma ni astagfirullah ye k'a di ma ni la ilaha ye n bɛna di ma ni salatul fatihi k'a di ma ni la ilaha illallah ye i k'a dɔn n'a fɔra exemple an ka astagfirullah yɛrɛ suruma in ta k'a fɔ dɔrɔn astagfirullah ala yafa ma i b'a sɔrɔ ni dɔw bɛ wuli b'a ka taa dɛ astagfirullah an ka wurudi kɛyɔrɔ na an b'o de ye jamaw la asilamɛw ne ma fɔ i k'i tɛ ka astagfirullah wurudi koyi n m'a fɔ i tɛ ka astagfirullah wurudi mɛ i bɛna fɔ k'i ye nombre min sɔrɔ o ye nkalon ye i bɛna fɔ k'i ye jateda min sɔrɔ astagfirullah la i ye nkalon tigɛ bi maana ni astagfirullah suruma in don sisan i b'a fɔ astagfirullah m'a fɔ bolo tɛ teliya dɛ mɛ fo a ka sɔrɔ e ye kɔlɔsi kisɛ kelen min ta kumakan kelen in fɔra o la mɛ an b'a kɛ de a dafara wa a ma dafa i n'a fɔ an ka janaza kɛ yɔrɔ ninnu kulu walaw siɲɛ 11 sɔli siɲɛ 7 walima sɔli siɲɛ 11 sɔli i bɛ mankan mɛn alifatiya mun de fara bilahi foyi exemple ne na balimakɛ n ka bɛ de ma dɔ bɛna fɔ ni mɔri dɔ sigilen an tɛ mɔriya hukumu kɔnɔ yan n bɛ ala kosuma hukumu kɔnɔ yan n bɛ fɛ adamadenw a ye ala wele bilahi ala ko kuran kɔnɔ ala di zikrullahi tatma'innu qulub ala kosumani de bɛ dusukun nɔrɔ mɔgɔ min bɛ ala kosuma ani min tɛ ala kosuma bɛɛ n'a fɔ su ani ɲɛnama fɛn salen ani fɛn ɲɛnama bɛ cogo min na dɛ maa min bɛ ala kosuma dɛ ani maa min da ye dugu jɛra mɛndiya su kora sunɔgɔ kitabutigi b'o fɔ ye ko iza kunta lam takira wa lam takun fahiman famautuka khairu min hayatika daimun
وليلك نائم نهارك باطل وعيشك في دنياك عيش البهائم ako adamadi iza kunta lam takira wa lam takun fahiman ne ekra ki makara ne kra ki makara me imake famiyal ke bay wallahi ko ka saya ko here ka bu e ka katime kan yina maya ko walayluka naimun ebi ka su bele jele ka suno wala naharuka batilun ki kat le bele jele ka mana kula wa ishuka fi dunya ka aishul bahaimi ke kan yina maya be na fo baka nga yina maya mina odi korof yesi ndugu jera tara sobieta a numero 1 numero 2 ni soyinga kumbare ni soyinga jane dongodo ko numero kelen ya le goshi ale ba shi beke sobiye numero 2 silla biye samuga aw te kalama wallahi billahi ni bi kelen fo awi je kelaw ate kalama yora yuru fe ko awta numero minu sike ka bigi fe ko awbe ko done aw te ko do minu mi ka je kiri ni aw ka ko don buya no lu tay dongodo lu ba bla sobietala kani yere neke atule de fe ka fiye be ka fo ko gele de bi do ala ngalodo billahi tallahi ala wila ala binan sababu do e bi boala kazuno kela ibi ki yere neke ni e ka ko don buya no tay dongodo ba datu ibi minge ka sobie numero 12 ibi minge ka papier fle wallahi ni yake ka ala kusmake ni ala magarse ka sudo dima ala na garse ka tigi do bla mbi tay ka nyina maya kono me bi shi beke ka sobie sa binani de bi duru de wakle de wafla de je dongodo ko numero kelen e goshi na fa sera sobie talo ma ya ala nde sobie talo to ma me je gela be ma je minu be non ni islamaya ko aba hakili to yeli kati sigini mana ko nuna wallahi billahi ika ala kusuma wuri kafse ya nde mori yakono ngo tangani islamay tangani ala dana ba tangani altramani ika nga ala kusuma chuma na nebo doronde ko ngo doronde ha ala to tamula ala to be davente bulu na gani dale ba ko ala mamu duida alle ka sobiye numero ne ka ni so be buddu na ka to numero ko e ba ko e ala o yede kinga fo e ala so kile ki perdu e kundi e ala fo ka soraka ta bara doke ala kan be so na soro ko ngun nungu ma do dala nyama na zaro ya wuri ka banga jamana ne anga sagi akoy ka clip bele jele ka batara kula so biye doron tew mana ko ka chamin da so bi do ka tebi bla na ulu tammi abita sigi do ka tela ha premier mona a e chay goto do mi e chay ndato ndale kundo chila ya fe akunde chila ede nunga te barada wulla sisa wulla ka boy sisa bina awtami ulu clip bele jele ba de mana kula walayluka naimun ubi shubbele jele ka suno wala walayluka naimun ubi shubbele jele ka suno wala sukura doro aywa fiton flela balon flela hali ku sigi ka demaya ka baroko fe ka demaya blasira o tu ka kula ay balon bana fiton bana filmu bana bu daga suno wa huwa ta duji walayluka naimun o waishuka fi dunya ka aishu bahimi billahi kan nena mayani baga kan nena mayade kini ima ke wurdi ke baye sigi ka dukana iki diun wele kana kan musiki atuga adamadiya nyuma dugu alay adamadiya nyuma mun ndima ani yemo horba mun ambala de ala kambe so am to man ndima ne ke wurdi ke chugo mina fle ni bina astaghfirullah wurdi ko kan ne ke ka ke takata de chente ay kan yera ne ke astaghfirullah ibitata ni bina astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wurdi أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم نبينا لا إله إلا الله وردي ألو يردوبك لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله أي لا إله إلا الله تقول رتانا فيو فناكر علي لا إله إلا الله مشتي فناكر علي لا إله إلا الله ودي بكتا صلاة الفاتحة أمو كيكا كنت اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الماء أغلق والخاتم الماء سبق الناصر الحق بالحق والحادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إلكو أسكسك الأملا أقريد اللهم يا نتك الله صل على سيدنا محمد نيمك أنغني محمد الفاتح الماء أغلق محمد مين أنا داتولي دايرة يا فهم فهم داتولي محمد من دايرة والخاتم الماء سبق
محمد من نفند فاتي من وقت من ناصر الحق بالحق محمد من أنا تشهد مني تشهد والحادي إلى صراطك المستقيم محمد من أنا أون كذا صراطك كمين كلين وعلى آله أنا سمكم حق قدره محمد رب العالمين بتشوف من إبلو ومقداره العظيم الفاليري بنيا ديكري الجورو أكورتا أما كام محمودا وإبلو تشوف من هذا يكون نعمة كأنا سودموكات يقول لك استكلم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الماء أغلق والخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والحادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ذكر وكذا نبي درسوني كأولادنا ni ala ma bashke de suina biye dimanche à partir de 21h30 amena doni de ni toko de suina 21h30 biye dimanche avec le 28 le 28 5e mois à partir de 21h30 ani ayatollah bi da nyon soro mali 21h30 ani ayatollah bi da nyon soro ninka mina mi fi ala kusma sire de nyi moriela ala kusma sire tangini islamé tangini ala kramandi abana mbala de la mena min fo ala ka barka do na la so ana dinga do ana ka kalande do idrissa sangari ayatullah salama ay kulashi san nafa baba kulashi la aw nafa bade be kulashi la kani yere ne kede billahi tallahi nafa be kulashi la de ay kulashi san aka wurdi ke mi yene bla kulashi bakele san na mi yene bla ka kulashi bakele san don ran karamo goy shiru usman madan haidara ako kale taram magam ngi ko ale koroshi bakilesa ale alfiya ale rafa safa ale tanyo gonati kwale na nasoro ale na ginyo almami sa nasoro ginyo almami ka koroshi bakilende de o chega ka sakidi ko ne ko ja ginyo almami ka ginyo almami asoro gaza na ta to jangine ngami ya dala ko ginyo almami je ka la ko do koroshi do ne re taraje bakilesa malma kan yere ne gede na segi tasa ni ma sika wurdi dongo la ni sojara ho madam maka ka tesi na tesi ga bu kun kilemi na yara bu kun kilemi na astaghfirullah ba wurdi aba mi na ni nyonche ko etana ala ka ambe so na ho ko be bala ngo bala madam kun kilemi na bu kun kilemi na ba astaghfirullah wurdi ni te mo na bi te jigin ka temi na kala la bi temenai ka ala deni ala ka ambe so mala ka hera ka ma fa allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa qina wa anta khairur raziqin سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.